Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ n'o bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye tarata ye mɛ kalo tile 27 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw waatiw cogoya an bɛ aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati selen bakuruba kunnafoniw na commission min sigilen bɛ ka charte pour la paix et la réconciliation baaraw kɛ olu ni an ka gouvernement maaw ye lajɛrɛ min kɛ an da bɛna don o la fo ka taga se an ka douane maaw sera ka u tɛgɛ kɛ nafolo kasabi min na an ka aéroport international Modibo Keita la an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Commission chargée de la rédaction de la charte nationale pour la paix et la réconciliation ni olu ka mandat kan ka ban juin kalo tile 30 san 2025 olu ni an ka gouvernement maaw ye ɲɔgɔn ye kɛnɛ min ka an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa u ye baara min kɛ ka o yira premier ministre la u ka baara kɛlen kɔnɔna la u y'a jira u ka sɛbɛnfura kɔnɔ ko min ye titre 16 fo ka taga se chapitre 39 ani article 105 ko o de bɛ olu ka charte in kɔnɔna la wa a bɛɛ lajɛlen bɛ kuma Mali taabolo a danbe lafasali a bɛ kuma o de kan an yɛrɛ bɛ se cogoya min na ka fɛn jumɛn de kɛ yaasa an bɛ sigi ka fɔ kɛ ka bɛn kelen ma charte in kɔnɔna la u bɛ ka kuma o de kan u ka charte in yiralen premier ministre la a ye foli kan lase kosɛbɛ u ma u ka baara ɲuman kɛlen na wa a y'a jira fana ko fɛɛrɛw bɛna bila sen kan yaasa charte in a bɛ se ka don ba la cogoya min na Ousmane Isufu Maïga ale foli kan lase ni ale Ousmane Isufu Maïga ni ale an ka premier ministre kɔrɔ n'ale commission in ɲɛmaa ye a ye foli kan lase an ka gouvernement bɛɛ lajɛlen ma olu minnu ye u dɛmɛ u ka nin baara in na yaasa u ka se ka a baara kɛ ka ɲɛ cogoya min na i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw tun mago bɛ a la cogoya min na wa a y'a jira ko nin sɛbɛnfura min filɛ nin ye fana ko a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ani kelenya baara la an ka jamana kɔnɔna la. Ala ni an ka douane cɛdenw ka wulikajɔ barika la an ka aéroport international Modibo Keita o min bɛ Senukaw fɛ yen kunun an ka douane maaw ye tɛgɛ kɛ euro wari 580 na kunkanfɛn ɲɔgɔnna la an ka aéroport international kɔnɔna la min tun bɛ maa dɔ ka valise kɔnɔna la a tun bɛ ka taa an ka sous-région dɔ kɔnɔna la u ka nin wulikajɔ in kɛra sababu ye ka se ka ni nafolo kasabi ka a kunbɛn yani a ka bɔ an ka jamana da fɛ min ye douane ɲɛmaayaso ye k'u b'u ka cɛdenw fo u ka nin baara ɲuman in na sabula u ye a jira ko douane ka nin baara kɛlen ko o bɛ an ka nafolo ko minisiri yɛrɛ ka hakilina de jira ni o dɔ ye yurugu wale fɛn o fɛn ni o bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la ka se ka dansigi kɛ a la. Abdul Aziz Agisa ni ale suwantira mɛ kalo tile 16 san 2025 ka kɛ vérificateur général kura ye Mali kɔnɔna la ale ye a ka prestation de serment kɛ Jumado mɛ kalo tile 23 san 2025 an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ a kɛnɛ kan Fatoma Tera ale de tun ye président de la cour suprême ye ani min ye bureau de vérificateur kɔrɔ Samba Alhamdu Babi o fana tun bɛ a kɛnɛ kan ani maa caman olu tun bɛ yen nɔ maa dɔ tun bɛ yen ni o ye Dramane Sumano ye ale tun bɛ ka sariya sun kalan a kɛnɛ kan min ye Abdul Aziz Agisa ye a ye dalakan ta jamana ɲɛkɔrɔ ani
an ka kiribulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ko baara min kalifalen filɛ nin ye a ma a bɛna a seko ni a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ k'a kɛ jɛlenya kɔnɔna la ani i n'a fɔ an ka sariyaw bɛ a fɔ cogoya min na. An ka sanubɔyɔrɔ min bɛ Gulaminakaw fɛ yen ni o bɛ wele ko mine de lithium de Gulamina ni bɔ kɛra o kalama décembre kalo tile 15 san 2025. Sanubɔlaw ka sariya sunba min bɛ yen nɔ ni o bɛ wele ko code minier ni an ka jamana ɲɛmaaw ye o jateminɛ san 2023 kɔnɔna la o ye Mali yamaruya k'a fɔ ko an ka sanubɔyɔrɔ min bɛ Gulaminakaw fɛ yen nɔ ni an ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔra kɛmɛ sara la 35 o ye Mali ta ye wa o fana kɔfɛ a jirala fana ko a sanubɔw baara la ni wa o tɛ a bannen a jirala fana a sanubɔw baara la kɛmɛ sara la Mali bɛna i sen don a la ni taa ɲɔgɔnna ye o kɔfɛ Mali yamaruyalen don ka intérêt supplémentaire kɛmɛ sara la ka o 20 san a baara kɔnɔna la ani opérateur économique locaux olu ka part la min ye kɛmɛ sara la 5 o bɛ di Mali ma ni baara ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa min ye an ka wagande ye ni o ye an ka nafolo jiginɛsoba ye caman bɛ se ka fara o kan cogoya min ani baara minnu kalifalen bɛ Mali jamana ɲɛmaaw la u ka se ka o baaraw kɛ a kɛcogo ɲuman na. Sanubɔyɔrɔ min bɛ Narenakaw fɛ yen Bamaciwale tigilamɔgɔw taara bin yen ka u ka baarakɛminɛnw ka olu tiɲɛ ani u tagara ni Chinois maa 2 ye minnu tun bɛ baara kɛ nin sanubɔyɔrɔ in na. Chinois ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan nɔ o ka barolasigi dɔ senfɛ ni wagati laban ninnu kɔnɔna la a y'a jira k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Bamaciwale tigilamɔgɔw taara n'u ka maa kofɔlen minnu ye u ka se ka ye cogoya min wa min ye an ka jamana ɲɛmaaw fana ye olu fana ye a jira hakɛna kan k'u bɛna fara u kan ka fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan ni maa kofɔlen ninnu bɛ se ka ye cogoya min na wa k'u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan sanubɔyɔrɔ ninnu na lakana ka sabati ye yaasa Bamaciwale tigilamɔgɔw ka dankari kɛ u la. Madame Buare Fili Sisogo ani Monsieur Abubakar Sidibe olu ka kiri kun kan ka kɛ mais kalo tile 22 san 2025 tɛmɛnen nka ka kɛɲɛ ni u ka farikolo bana ye min ye président du cour ye a ye a bɔ a ma k'a bila juin kalo tile 2 nata la ko a ka juin kalo tile 2 nata la yaasa ɲangili min talen bɛ ka ɲɛsin u ma i bɛ ka wagati la ala ma hinɛla la président ka avion ani an ka finitigilakaw ka kɛlɛkɛminɛn min sara sanna u ka se ka na u yɛrɛ ɲɛfɔ u ko la. Bari Goldu maaw bɔra k'a laseli kɛ k'a jira ko an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya min ta ni o ye ko u bɛna na baara kɛ wagati kunkurunin kɔnɔna la u ka sanubɔyɔrɔ min bɛ Lulu Gungoto ko o tɛ u fɛlako ye bi u fɛlako tɛ sini nka u kɔni y'a jira ko u tɛna na bɔ sariya kɔ sabula u ka damakasi sɛbɛn u y'o don mais kalo tile 8 san 2025 ko u kan ka o jaabi sɔrɔ ka bɔ tribunal de commerce yɔrɔ juin kalo tile 2 nata la. Bari Goldu maaw ye a jira ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ɲɔgɔnkɔ min bɛ u ni an ka jamana ɲɛmaaw cɛ ko olu fɛlako tɛ ko olu kɔni ka ala deli ye fɔ ka bɛn ka se ka kɛ a ko la cogoya min na yaasa olu yɛrɛ bɛ se ka u ka baaraw daminɛ ani fana u ka maa 5 min minɛnen bɛ ka don kaso la ko olu ka ala deli fanba wa halisa u bɛ o kɛlɛ la o maaw bɛ se ka labila cogoya min wa ko hali k'a sɔrɔ u tɛ ka baara kɛ u ka sanubɔyɔrɔ in na nka olu kɔni bɛ ka taga ɲɛ ka u ka baarakɛlaw sara o hukumu kɔnɔna la u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka waribon minisiriso ma ko u ka fɛɛrɛw sigi sen kan u n'u bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min ka fɔ ka bɛn kɛ a ko la. Bureau malien des droits d'auteur olu ni o ye BUMDA ye olu ye lajɛrɛ kɛ jumadon mai kalo tile 23 san 2025 palais de la culture kɔnɔna la kɛnɛ min ka an ka seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafi ale tun bɛ a kɛnɛ kan fɔ ka taga se BUMDA ɲɛma Madame Jalo Aida Kone yaasa an ka seko ni dɔnko maa minnu bɛ yen ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma cogoya min na dɛmɛ ninnu kɔnɔna la min ye malo bɔrɔ fɔ ka taga se tulu bidɔn ani sagaw wa o kɔfɛ fɛnɛ nafolo kasabi dɔ donna enveloppe kɔnɔna la ka o di an ka ni maa kofɔlen ninnu ma yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na seli ɲɛkɔrɔla in na. Mamu Dafi ka kumaw kɔnɔna la a ye foli ka na se kosɛbɛ an ka seko ni dɔnko maakɔrɔ minnu tun bɛ a kɛnɛ kan
ko ali k'a sɔrɔ a dɔw si janfara dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu yɛrɛ man kɛnɛ nka ko o bɛna ta u sɔnna ka bɔ ka na u ka welew jaabi ko nin b'a jira ko Mali seko ni dɔnko halisa a bɛ bala Mali seko ani dɔnko baarakɛlaw fɛ wa min ye Ayida fana ye a ye a jira ko nin bumda ka nin hakilina in kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye k'a jira an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw la ko jamana ma ɲinɛ u kɔ u hakili b'u la sanga ani wagati. An ka kunnafoni dila min bɛ Seyidu Umar Tarawele ni ale radio bawulen tigi ye ale minɛna kunun tɛnɛ mais kalo tile 26 san 2025 Pôle national de lutte contre la cybercriminalité fɛ ka sababuya kɛ ko a ye kuma bɛnbali fɔ Guinée jamanakuntigi ni o ye son excellence colonel Mamadi Doumbouya ma o hukumu kɔnɔ an ka kunnafoni dilaw caman ko k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko an ka to sariya kɔ sabula min ye Seyidu Tarawele a ka kiiri kan ka kɛ juillet kalo tile 10 san 2025 k'u dalen b'a la ko kiiri tigilamɔgɔw bɛna baara kɛ sariya kɔnɔna la ani k'u bɛ welewelemada fana kɛ ka ɲɛsin an kunnafoni dilaw ma ko an k'an ka kunnafoni ditaw an k'olu jateminɛ tiɲɛ don k'an bɛ kuma liberté d'expression kan nka ko liberté d'expression yɛrɛ fana o bɛ baara kɛ ni sariya de ko ni an bɛ kuma minnu fɔ an ka hakili to an ka fɔtaw la an ka jateminɛw kɛ ka kunnafoniw ɲɛɲini yanni an ka fɔ ko an bɛ an da don a la k'a ɲɛfɔ. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Libikaw fɛ yen Général Mohamed Tomba ni ale ye Niger lakana minisiri ye ale tun bɛ kunun tɛnɛ mais kalo tile 26 san 2025 Libi dugukolo kan ka kɛɲɛ ni Libi finitigilakaw ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ tako 11 ye a kɛnɛ kan min ye Libi finitigilakaw ye u ye u seko ani u dɔnko yira wa a jirala fana ko min ye Général Tomba ye a ka nin taali Libi kɔnɔ o bɛ bololi ɲɔgɔnma min bɛ Niger ani Libi ni ɲɔgɔn cɛ caman bɛ se ka fara a kan cogoya min na ko o bɛ o de kofɔ. N'an bɔra an bɛ taa Rusi la mais kalo tile 20 san 2025 Vladimir Poutine ni ale ye Rusi jamana ɲɛmaa ye k'ale ka pankuru to yalayala la course kɔnɔna la o yɔrɔ min na ni u ka kɛlɛkɛ minan dilanyɔrɔ dɔ bɛ ka dilan o yɔrɔ la min ye waleya cɛjugu ye o taara ka ɲɛsin u ma sabula min ye drone ye o taara ka ɲɛsin pankuru in ma a tun b'a fɛ ka pankuru in kɛlɛ nka ala ni Rusi finitigilakaw ka wulikajɔ barika la kɛlɛ in kɔni ma se ka kɛ wa pankuru in bɔra kun min fɛnɛ kama a sera ka o baara kɛ u ka kunnafoni dilaw ye a fɔ o fɔcogo la wa u y'a jira fana ko maa si fana ma bɔnɛ a nin na fɛɛrɛ kɔni sera ka sɔrɔ a ko la sabula min ye Rusi finitigilaka minnu ni olu tun bɛ pankuru in nɔfɛ olu sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ yaasa min ye drone ninnu ye u kana se ka u ka jamanakuntigi ka pankuru ka o attaquer wa u ka kunnafoni dilaw fana y'a jira ko u kɔni kun t'a dɔn n'a sɔrɔ ni jamanakuntigi bɛ a kɔnɔ nka a kɔni bɔra baara min kama a sera ka o baara kɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bon an ka baara la an b'a fɔ k'Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma Ala ka basigi sabati ba Maliba kɔnɔ ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran. Formation minnu bolodalen no centre marginal kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation teliman fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorɔsiri coiffure o fana kalan bɛ centre marginal kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation teliman bɛ yen san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bɛ centre marginal kɔnɔ n'o bana an bɛna i former façon business la donc o ye kalo 6 en ce moment i b'i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bɛ centre marginal la i bɛ se k'i den bila ka na marginal kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre marginal filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre marginal bɛ Segu Midine centre marginal bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre marginal bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76
22 01 04.